I ye ɲininkali dɔ pose, an y'a jaabi min ye saliba kalo tile 10 fɔlɔ, ni mɔgɔ min ye 17nan ani 18, 7nan, 8nan, 9nan, n'i y'o su, i bɛ tile 3 baraji sɔrɔ ani arafa don wa? An y'a jaabi an ko ɔhɔn, mɛ i k'a ŋaniya arafa don ye, i na arafa don baraji sɔrɔ ka tile 3 baraji sɔrɔ. Nin de ma fɔ parce que ni n ye keso keso jaabi, n yɛrɛ bɛ sagi ka bɛɛ lamɛn ka ni derilaw lajɛ kura ye. N taara Bune Usaimin rahimahullah babu, a ka kitabu kɔnɔ liqa'u albabu almaftuh, ɲininkali in pɔsera la parce que n y'a muraja o de kɔnɔ ka kɔrɔ ni kitabu wɛrɛw. A y'a sɔrɔ n ka tawura kuma in fɔ cogo la, n da filila kuma in fɔ cogo la. A ye min fɔ, n'i ye tile 3 in n sunli ŋaniya, arafa don y'i sɔrɔ sun na, arafa don baraji sɔrɔ la. N'i ye a sun, e ye ɛwa 7nan sun, e ye ɛwa 8nan sun, e ye 9nan sun, 9nan in fana bɛnna arafa ma, mɛ i y'o sun ni tile 3 ŋaniya ye, tellement que tant que ni arafa don y'i sɔrɔ sun na, i ye arafa don baraji sɔrɔ. I ye arafa don baraji sɔrɔ parce que a y'a 3 de fɔ. I y'a ŋaniya ni tile 3 ye, arafa don y'i sɔrɔ sun na, arafa don baraji sɔrɔ la kɛlɛ. Ou bien filanan, n'i ye arafa don de sun ŋaniya, arafa don de baraji bɛ d'i ma, i tɛ tile 3 in baraji sɔrɔ. Ne tun m'a fɔ i ka arafa de ŋaniya, i na tile 3 baraji sɔrɔ. Ayi, o kɛra kataw de. I bɛ tile 3 in de ŋaniya, ni arafa don y'i sɔrɔ sun na, a don kɛra arafa don y'i sɔrɔ sun na, arafa sɔrɔla. Nin ye fɔlɔ ye. Filanan, n'i y'a ŋaniya ni arafa de, arafa don baraji de b'i ye, tile 3 in baraji tɛ sɔrɔ. Sabanan, n'i y'u fila bɛɛ ŋaniya, i y'u fila de bɛɛ ŋaniya, arafa don sun de, e y'a ŋaniya a ka kɛ marafa don ye, i y'a ŋaniya a ka n ka tile 3 sun fana ta, a ko o de ka ɲi ka tɛmɛ bɛɛ kan. K'o fila ŋaniya, o de ka ɲi ka tɛmɛ bɛɛ kan. Donc sisan cogoya 3 de don. Cogoya fila in, i bɛ arafa don ni tile 3 baraji sɔrɔ. Cogoya sabanan, arafa don baraji de bɛ sɔrɔ, tile 3 baraji tɛ sɔrɔ. A faamura? N'i y'a ŋaniya ni tile 3 arafa don y'i sɔrɔ sun na, arafa don baraji sɔrɔla ka fara tile 3 kan. N'i y'u fila bɛɛ ŋaniya, o de ka ɲi n'a bɛɛ ye. Mais ni arafa don de ŋaniya k'a sɔn, tile 3 in t'a sɔrɔ. Bon, ko dɔw ye ɲininkali kɛ ko n'i ye muso furu, i ka muso, e y'a furu kaba b'i bolo, yala muso i furulen kɔfɛ, i cɛ ka hakɛ ani bangebaga ka hakɛ jumɛn ka bon i kan? Ko parce que muso dɔ bɛ ale bolo, ni muso in y'a sara ale ma ko a bɛ taa yɔrɔ min, n'a ko muso in kana taa, ni muso in bangebaga ko a ka taa, ko a bɛ taa, a t'ale ka kuma minɛ. Bon, ni muso furula, i cɛ ni fa ou bien cɛ ni bangebaga, jɔn ka hakɛ bɛ kan ka tɛmɛ jɔn kan? Sɛku Silam Bun Tɛmiya ye kuma jan kɛ nin na ka Majumu Fatawa kɔnɔ. A ko ni muso furula cɛ ma, i cɛ ka hakɛ ka bɔ i kan ka tɛmɛ i bangebaga kan. A kɛr'i ba ye o, a kɛr'i fa ye o, bangebagaya bɛ yen dɛ. Mais n'i furula cɛ ma, cɛ ka hakɛ de ka gɛlɛn i kan ka tɛmɛ i bangebaga kan. Delila caman b'o la. O delila dɔ ye jumɛn ye? Ciden ka, ayiwa, Ala ka aya rijalu qawwamuna ala nisa, o ye aya ye fɔlɔ. Wali rijalu alayhinna daraja, o fana ye aya ye. Ala ko cɛw de ye jɔbaga ye musow kan. Muso ni furula, i cɛ i nunjuru b'o de bolo. Aya wɛrɛ kɔnɔ, Ala ko wali rijali alayhinna daraja, a ko cɛw de ka daraja kɔrɔtalen bɛ muso kan. Ni furula cɛ ma, i ka cɛ de b'i kan. Hadisa kɔnɔ, ciden ko law kuntu amuru ahada an yasjuda li ahadi la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha li kasirati haqqiha Likasirati haqqihi alayha. Ciden ko ni ɲamariya tun dira ale ma, a ka mɔgɔ ɲamariya i ka sujudi bi mɔgɔ ye, ko a tun bɛ muso ɲamariya i ka sujudi bi a cɛ de, i ka hakɛ caman min b'a kan. Donc ciden m'a fɔ n tun bɛ mɔgɔ ɲamariya ka sujudi b'a bangebaga ye, a ko a tun bɛ muso ɲamariya ka sujudi b'a cɛ ye, cɛ ka hakɛ caman min b'a kan. Wala ka ɲininkali surun na, Sɛku Silam bun Taymiya bɛ delila caman nati hadisa sahalenw minnu tɛ ninnu ye, ka ɲininkali surunya dɔɔnikɛbagaw bolo hadisa sahalenw na ayaw la, ni muso furula i cɛ ka hakɛ de ka bon i kan ka tɛmɛ bangebaga fila ka hakɛ. Maana ni cɛ ko min ni Ala sɔsɔ tɛ, hali ni bangebaga ko i k'o tana kɛ, i bɛ cɛ ka kan de labato. Cɛ de ka bato bɛ bangebaga fila bato ɲɛ, cɛ de ka hakɛ b'i kan ka tɛmɛ i ka bangebaga fila kan i furulen kɔfɛ. Wa alaikum salam. Aw ko dɔw ko ale y'a ka lahiya san, mais lahiya bɛ burusu de la. Yala bɛ dagale k'u wele sali don u ka lahiya kantigɛ ale ye burusu la, ou bien a bɛ lahiya nati de. O mɔgɔ i bɛ yɔrɔ min i k'i ka lahiya kantigɛ, o de ka ɲi. I bɛ yɔrɔ min i k'i ka lahiya kantigɛ, o de ka ɲi. Mais n'a y'a sɔrɔ e bɛ yɔrɔ min, e ni denbaya tɛ, komi dɔw kelen bɛ Bamakɔ yɔrɔ min cogo min, ou bien e bɛ tunga i kelen de bɛ, i ka denbaya bɛ so, nin n'a ɲɔgɔnna, n'i ye lahiya san k'a to i ka denbaya bolo k'u ka faga e tɔgɔ la, mais a sogo pour olu k'a don, baasi t'a la, fɛn t'a la. Tigi bɛ se ka n'a kelen de bɛ yan, jama t'ale bolo yan, bon n'ale ye lahiya nati ye, sogo wɛrɛ tɛ ninnu bolo, a bɛ se ka weleli kɛ, u bɛ lahiya in kan tigɛ a tɔgɔ la yen. Bon, ko minnu b'a kɛrɛkɛrɛ ka samedi ni dimanche dɔrɔn sun, baasi b'a la wa? N bɛ segin ka nin sɛgɛsɛgɛ parce que kuma caman b'a la quoi. Bon, ko ni ɛwa cɛ ni muso n'a ye denw sɔrɔ, denw ka hakɛ bɛ muso de kan ou bien bɛ cɛ de kan? Denw ka hakɛ bɛ a fila bɛɛ de kan, mais min ye cɛ ye, u fa u baloko de dulon bɛ ale la, u baloko dulolen b'a la, an'u ka lamɔli wagati min a bɛ so kɔnɔ, a bɛ du kɔnɔ, a ka janto u la, an'u ka kalanko ni ka diinɛko b'a bolo. E muso fana, e de ye ɛwa ɛwa e de bɛ du kɔnɔ, Ala ye cɛ kɛ ale ka bɔ de, a ka taa ɲinini de kɛ. Denw fitinin, a musomanw a cɛmanw bɛ e de bolo du kɔnɔ. O de y'a to ciden ko wal mar'atu ra'iyatun fi bayti zawjiha wa mas'ulatun an ra'iyatiha. Nin de y'a to ciden ko muso, e fana ye gɛnnikɛla muso de ye cɛ ka so kɔnɔ, yomali kiyama don i bɛ ɲininka i ka gɛnnikɛ fɛnw ma. Donc cɛ ka denw fana, a musomanw a cɛmanw, ko lamɔ lamɔ cogo ɲuman na, ko kɔlɔsi, o bɛ e muso ka so kɔnɔ. Bon, fa ta ye de nafagati k'a ɲini ka na n'u ka balo, ani wagati min n'a bɛ so kɔnɔ a b'a janto la. Mais bada e de ye so kɔnɔ mɔgɔ ye, e muso, u ladonni n'u ladaboli ani k'u lamɔ lamɔ cogo min, ani u ka dumuni n'u ka koli n'u ka finiko, ayiwa ayiwa k'u sanse, o bɛ e muso de ka so kɔnɔ. Bon, ko ɛwa mɔgɔ min n'i bɛ bɔ sali la, e ko asalamu aleykum ka bɔ, o bɛ cogo di? I bɔra sali, e ka sali ka ɲɛ, parce que ciden ko wa tahaliluha taslimu, a ko min b'i bɔ sali kɔnɔ o ye salamu de. N'i ko asalamu aleykum, i bɔra sali la. Mais min dafalen don, i k'a fɔ asalamu aleykum wa rahmatullah kini na, asalamu aleykum wa rahmatullah numan na. Ciden ka sali cogo bɛɛ a y'a kɛ nin cogo de la. Min ye salamu ko kelen ye, min ye salamu ko kelen ye, a hadisa sabatili n'a sabatibaliya yɛrɛ si ka b'a la. Cheikh Albani ko kɔni a delila, ciden delila ka salamu kelen bila, mais a m'a kɛ a ka wagati bɛɛ la dɛ. Siɲɛ kelen ɲɔgɔnna nadiri ciden y'a kɛ, mais ciden ka wagati bɛɛ A tun bɛ min kɛ ni bɛɛ b'a dɔn, o ye salamu fila de. O de y'a to a bɛ dɔnnikɛbaaw dɔ bolo, salamu fila in bɛɛ de ye farida ye. N'i ma salamu fila de kɛ, i ma bɔ sali la. O bɛ dɔnnikɛbaaw dɔ bolo. Dɔw fana ko salamu fɔlɔ de ye farida ye, filanan ye sunna ye. Donc ni mɔgɔ min ka salamu aleykum, i bɔra sali kunna, a b'i labɔ. Mais i ka rahmatulahi fara kan, o de dafalen don. Bon, hijiw yala ko duwawu kɛrɛkɛ, duwawu kɛrɛkɛlɛlen t'a la. Fo duwawu minnu bɛ fɛ Arafa ni duwawu minnu bɛ fɛ Safa kulu kan, i bɛ olu ɲini. Mais tawafu minnu bɛ kɛ, k'a fɔ tawafu kelen kelen n'a duwawu, ou bien n'i bɛ taama Safa ni Marwa cɛ, ko a damana duwawu, damana duwawu tɛ ninnu na. Bon, ko takbiratul ihram ka sama tɛ sama, Allahu akbar, kabaru bɛ fili o cogo de la. Wa alaikum salam. Bon, n'i y'a bɛ dɛrɛsiw lamɛn, ko dɔw ko sali tɛ silamɛya, ko i kan ka nin ɲana. N'a y'a sɔrɔ a bɛ ne lamɛn, dɛrɛsiw tɛ tɛmɛ ni aradu tɛ kɛ nin kuma kan. Hali sisan n y'a fɔ dɛrɛsiw kɔnɔ ko murujiyaw de ka hakilina y'o ye. Firika min u b'a fɔ murujiya, olu de ka hakilinaw ye ko ni limaniya bɛ dusukun na dɔrɔn, hali n'i ma sali, bidiya sira de don, filibantiya sira de don. Donc ni mɔgɔ o mɔgɔ an ko ewa sali baara ewa limaniya ye, an filɛ ka o de y'a to n ko a ka janto dɛrɛsu ninnu na. N ko an filɛ aqidatu ahli sunna wal jamaa, an b'u ka aqida de kan k'a fɔ aw ye. A y'a janto la k'u lamɛn ni hakili ye. An bɛ a yɔrɔbaw yɛrɛ de la, yɔrɔ minnu nafa ka bon yɛrɛ, an b'o yɔrɔ de la. An bɛ bɔnda ninnu na, juman bi kɛ silamɛ, juman ti kɛ silamɛ, an b'o yɔrɔ yɛrɛ de la. Wala min ye ewa sali ye silamɛya jɔnsen de ye. Ni mɔgɔ o mɔgɔ ye sali nankariya, parce que an ko alimanu qawlu bil lisani, m'a fɔ dɛrɛsu tɛmɛnen na, qawlu bil lisani wa itiqadu bil qalbi wa amalu bil jawari. Ni mɔgɔ min ko ne ye mumine ye i dusukun kɔnɔ, n'i t'a kɛ ka baara kɛ, silamɛya ka baara kɛ, e tɛ silamɛ, e tɛ mumine ye. Parce que aqidatu ahli sunna wal jamaa, fo bɛɛ de ka fara ɲɔgɔn kan. Hali o don n ye arisala ta dɛrɛsu tɛmɛnen, hali arisala ta n y'a fɔ aw ye. Arisala ka mukaddima a ye aqida fɔ min ye, n y'o fɔ aw ye. A ka fɔ nɛn kan, dusukun k'a siri, i ka baara de kɛ. Ni mɔgɔ min tɛ sali, o tɛ silamɛ ye. Bon, ko mɔgɔ minnu b'a fɔ ko ni muso bɛ furuja la, fini minnu b'a la, n'a bɔ furuja, a bɔra furuja la, kanu dɔ tun na k'u sadakati, lesiri t'o la diinɛ kɔnɔ. Fɔlɔ la, fɔlɔ furuja fini t'a la. K'a fɔ muso a bɛ don furuja la, furuja fini tɛ la dɛ. A ka finiw dɔ dɔrɔn, ɲɛw bɛ tɛmɛ fini minnu na, mais furuja fini t'a la. Donc k'a fɔ n'a bɔra furuja la, fini minnu tun b'a la, ko a t'o dɔn, a b'o sadakati, lesiri t'o fana la diinɛ la. Ko dɔ ko ɛwa mɔgɔ dɔ tun ye, cɛ dɔ tun ye kerecɛn ye, mais a tuubi ka don, a tuubira ka don silamɛya la, a y'ale furu. Tuma min a donna silamɛya la, a sagira ka muruti ka bɔ silamɛya la, mais ale kɔni tora a bolo fo ale donna ka kalo bɔ la. Ale ye toli min k'a bolo, muruti ko fɛn b'a la wa fɛn b'a la. Ni mɔgɔ kɔni murutira ka bɔ diinɛ la yɔrɔ min dɔrɔn, e yɛrɛ tigɛ ka bɔ a la pewu, a kana si ma, a kan'i sɔrɔ pewu, a kan'i sɔrɔ. I b'i boli, i bɛ boli ka bɔ a bolo, i bɛ taa yɔrɔ min, i bɛ taa k'a to, a kana si ma dɛ. Ni mɔgɔ kɔni tun bɛ silamɛya la, murutira ka bɔ, a kɛra kafiri ye. Ni e ye silamɛ ye, i tɛ daga ye. N'a bɛ ɲɔgɔn kan, n'i tɛ se k'i yɛrɛ minɛ ka bɔ a la, i boli a ɲɛ, i ka taa yɔrɔ wɛrɛ la. A kan'i sɔrɔ dɛ, a kana jɛ i nɔfɛ, parce que a murutilen kɔfɛ, i tɛ daga ye, a kɛra kafiri de ye. Fo i k'i ba ma de, i kan'i yɛrɛ d'a ma, a kan'i sɔrɔ fewu. Bon, n'a y'a sɔrɔ a ye e sɔrɔ, E tun t'a dɔn ou bien i ye tugu k'a kɛ, Ala yafa deli, Ala ka yafa i ma. A kafiralen kɔfɛ a ye sɔrɔli min kɛ, o tɛ furu ye dɛ. Donc ni mɔgɔ sugu fana ni silamɛya sariya bɛɛ ko fila dɔ la kelen de don, i mana sagin ka tuubi ka don silamɛya kɔnɔ, ma an n'a faga, parce que mɔgɔ min ma don diinɛ la yɛrɛ pewu, komi yahuda ni nasara, o bɛ se ka sabata ta kan n'a bɛ nisɔngɔ di. Mais ni mɔgɔ o mɔgɔ donna diinɛ la de, hali yahudiya, hali nasara min n'a donna diinɛ la, a bɔra ciden ko man baddala diinahu faqtuluhu. A ko ni mɔgɔ o mɔgɔ y'a ka diinɛ falen, a donna silamɛya la, a bɔra, a y'o faga de. Donc an t'o sabati ɲɛnamaya la cogo si, a ka sagi ka don diinɛ la ou bien ni sariya bɛ an b'a faga ka bɔ yen. Donc e tɛ daga ye, i ma bɔ a ma, i kan'i yɛrɛ d'a ma, kan'i sɔrɔ. Ahan. Han? Te bo ko ni e nana mɔgɔ la, a b'a kɛ ka silamɛya nani, e y'i da don u ka baro la, Ala y'i bali nin na. A ko wa qad nazala alaykum fil kitab an idha sami'tum ayatullah yukfaru biha wa yustahza'u biha fala taqudu ma'ahum hatta yaqudu fi hadisi ghayri. Ala ko ne Ala y'a jigi aw ka kuranna kɔnɔ, n'aw nana mɔgɔ o mɔgɔ la, a bɛ tulonkɛ kɛ ni Ala ka ayaw ye, a bɛ kafiri ni Ala ka ayaw ye, a kana sigi ka fara kan dɛ, a kana sigi ka fara kan, a kana baro kɛ ka fara o tigilamɔgɔ kan, fo n'a donna baro wɛrɛ la min ni ka Ala ka ayaw tiɲɛ ka tulonkɛ kɛ n'u tɛ kelen ye. Awa Ala ko aya in kɔnɔ, a ko n'i sigira ka fara nin tigilamɔgɔ kan, ou bien y'i da don nin tigilamɔgɔ baro la, ko i n'a bɛɛ ye kelen ye. Aya dɔ la ko hali n'i ɲinana ka sigi ka fara nin kan, ko ni hakili jiginna i wuli dɛ, kana sigi ka fara tɔɲɔlikɛlaw kan. Donc nin n'a ɲɔgɔnna, n'i nana a ma, kana don a ka baro la, kana fara kan, fo yɔrɔnin kelen n'i yɛrɛ y'a dɔn, fo cogo kelen n'i yɛrɛ y'a dɔn nin filɛ aya tiɲɛ min na, a b'a kɛ ka silamɛya nali min kɛ, ne bɛ se ka kuma a fɛ, a b'a dabila. N bɛ se ka kuma a fɛ, ni n kumana a fɛ, a b'a dabila. I bɛ kuma a fɛ, a k'a dabila. Voilà. Mais n'i yɛrɛ y'a dɔn ne tɛ se ka kuma a fɛ, ou bien ne ka kuma t'a to n'a b'a dabila, ka n'i da don o ka ko la. Ni e ye i don a ka baro ɲɔgɔnya la, e farala ka dɛmɛ k'i da don a ka baro la, a b'a baro la, a bɛ diinɛ nani ni Ala nani nani kɛ, ni e ma fara ɲɔgɔn ɲa, i ma ta ka to yen, i m'i da bɔ a ka baro la, i ma fara ɲɔgɔn ɲa, a bɛ Ala nani ni Ala nani, diinɛ nani, diinɛ nani, i bɛ junubu sɔrɔ. Ala yɛrɛ de y'a fɔ, a ko i n'a bɛɛ ye kelen ye. Ala k'an kisi k'an tanga. Bon, ko Israfilu ka buru fiɲɛ an ko fila. Fɔlɔ, danfɛn bɛɛ bɛ sa. Filanan, a b'a fiɲɛ bɛɛ bɛ kunna, ale yɛrɛ bɛ to wa. Ni ɲininkali sugu ahali sunna wal jama dɔnnikɛbaa ɲumanw ma sɔn nin de ma, parce que ni minnu filɛ nin ye, ninnu n'a ɲɔgɔnnaw, ciden ye ninnu fɔ sɛbaw ɲɛna ka hadisa fɔ, sɛba kelen ma ciden ɲininka nin na. Yala Israfilu bɛ sa de ou bien a tɛ sa, m'u ɲininka nin na. Donc an bɛ min fɔ, ni fiɲɛni fɔlɔ kɛra, ni danfɛn bɛɛ bɛ sa, Israfilu yɛrɛ bɛ se ka sa o kɔnɔ. O kɔfɛ a b'a ɲɛnamaya, a bɛ filɛli filanan kɛ, bɛɛ bɛ kunu tuguni. A bɛ se ka kɛ o ye. Donc ni ɲininkali sugu mɔgɔ kana ninnu sɔgɔbɛ sɔgɔbɛ. Hadisaw nana ka da yɔrɔ min, i da o yɔrɔ la, parce que ko dogolen ko kana sɔgɔbɛ o la. Bon, ko a bɛ daga cɛ k'a ka muso bali a kana ɲɛda tugu wa? A nin kɛra cɛ lankolon ye dɛrɛ. Nin ye contraire de, u b'a fɔ akisu. A bɛ cɛ ka de, a wajibilen b'i ka de, i k'i muso ɲamariya a k'a ɲɛ siri, a ka farikolo bɛɛ hijabu, n'a bɛ bɔ a ka ɲɛ bɛɛ datugu. Nin de wajibi cɛ kan, nin de wajibi muso kan, nin de wajibi a cɛ kan, a k'i ɲamariya n'a ye. Mais cɛ k'a muso bali a kana ɲɛda siri, donc o ye Ala sɔsɔ de ye. A ye muso ɲamara ni Ala sɔsɔ de o la. A tɛ daga muso ka tugu cɛ kɔ o la. La ta'ata li makhluqi fi ma'siyatil khaliq. Ni cɛ ye muso bali ko i kana ɲɛda siri, kana sɛgɛ fila la. N'i bɛ bɔ, ɲɛda bɛɛ datugu, i k'a siri. N'a b'i mara, a k'i mara. N'a b'i bila, a k'i bila. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Ni mɔgɔ o mɔgɔ siranna Ala ɲɛ, Ala bɛ bɔda k'i ye, a b'i garijɛgɛ yɔrɔ la, i yɛrɛ t'a miiri i ka garijɛgɛ bɛ bɔ yɔrɔ min. Ni cɛ sugu ni a y'i bila de ko parce que e y'i ɲɛda tugu, a y'i bila n'o de ye, Ala bɛ na ni Ala ka jɔn ɲuman ni diinatigi ni jogo ɲumantigi dɔ, a b'i ta. Man taraka shay'an lillahi awadahu Allahu khayran minha. Ni mɔgɔ o mɔgɔ ye fɛn o fɛn to ye Ala kama, Ala b'a fali ye fɛn ye min ka fisa ye min to ye. Donc mɔgɔ ka cɛ ka muso ɲamara ko a kana ɲɛda siri, i y'a ɲamara ni Ala sɔsɔ de ye, i y'a bato Ala bato de la, i y'a bali wajibi de la, k'a bali Ala ka farida dɔ de la, k'a bila Ala sɔsɔ la. A tɛ daga muso k'i bato nin na. Ko nin ye mɔgɔ ye, sali fana juru b'ale la. Ale nana ka mɔgɔ sɔrɔ lagasara sali la, ale faral'u ka lagasara sali la, hakili tun bɔra a ka sali fana in na. K'a to lagasara sali arakan filanan de la, a hakili jiginna ja sali fana b'a la, mais a continuera ka lagasara dafa. O kɔfɛ y'a ka sali fana sali, a y'a kɛ cogo min, a bɛ kɛ o cogo de la. Ɲinan bɛ teretibu bi, n'u ko ni farida saliw b'u la, i k'u teretibu. Jahiliya bɛ teretibu bi, ɲinan bɛ teretibu bi. Ni mɔgɔ min nana de, e ɲinana, i donna lasara kɔnɔ, o kɔfɛ i hakili jiginna k'i to lasara la, lasara in timɛ, lasara in dafa. Ni lasara salira, i y'a timɛ, o kɔfɛ i bɛ sali fana in sali, baasi t'i kan. Ɲinan in bɛ teretibu bi, ani jahiliya bɛ teretibu bi. Jahiliya ye jumɛn ye? Mɔgɔ min sali fana juru b'a la, mais ale ye lagasara wagati, a ye ale y'a daminɛ lagasara de la k'a sali, o kɔfɛ ye sali fana sali. O kɔfɛ dɔw de y'a ye, ou bien a ye dɔ ɲininka, a tigi ko ayi dɛ, a ko ni juru b'i la lasara ni ayiwa sali fana lasara juru b'i la, i b'a daminɛ sali fana de la fɔlɔ ka na lagasara. A ko ne tun t'o dɔn, ne ye lasara de sali ka sali fana sali, foyi t'a ka sali la. Jahiliya bɛ teretibu bin, ɲinan bɛ teretibu bin. Donc ni tigi y'a kɛ cogo min, a bɛ k'o cogo de la. Ni hakili jiginna k'i to lagasara la ko sali fana b'i la, i ka lagasara in dafa. Lagasara in salilen kɔfɛ, i b'i ka sali fana sali. Subhanaka Allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. I ye ɲininkali dɔ posé, an y'a jaabi min ye saliba kalo tile 10 fɔlɔ. Ni mɔgɔ min ye 17nan ani 18, 7nan, 8nan, 9nan, n'i y'o su, i bɛ tile 3 baraji sɔrɔ ani arafa don wa? An y'a jaabi an ko ɔhɔn, mais i k'a ŋaniya arafa don ye, i na arafa don baraji sɔrɔ ka tile 3 baraji sɔrɔ. Nin de ma fɔ, parce que ni n ye keso keso jaabi, n yɛrɛ bɛ sagi ka bɛɛ lamɛn ka ni derilaw lajɛ kura ye. N taara Bune Usemina rahimahullah babu, a ka kitabu kɔnɔ liqa'u albabu almaftuh, ɲininkali in pɔsera la, parce que n y'a muraja o de kɔnɔ ka kɔrɔ ni kitabu wɛrɛw. A y'a sɔrɔ n ka tawura kuma in fɔ cogo la, n da filila kuma in fɔ cogo la. A ye min fɔ, n'i ye tile 3 in n sunli ŋaniya, arafa don y'i sɔrɔ sun na, arafa don baraji sɔrɔ la. N'i ye a sun, e ye ɛwa 7nan sun, e ye ɛwa 8nan sun, e ye 9nan sun, 9nan in fana bɛnna arafa ma, mais i y'o sun ni tile 3 ŋaniya ye, tellement que tant que ni arafa don y'i sɔrɔ sun na, i ye arafa don baraji sɔrɔ. I ye arafa don baraji sɔrɔ, parce que a y'a 3 de fɔ. I y'a ŋaniya ni tile 3 ye, arafa don y'i sɔrɔ sun na, arafa don baraji sɔrɔ la kelen. Ou bien filanan, n'i ye arafa don de sun ŋaniya, arafa don de baraji bɛ d'i ma, i tɛ tile 3 in baraji sɔrɔ. Ne tun m'a fɔ i ka arafa de ŋaniya, i na tile 3 baraji sɔrɔ, ayi, o kɛra kataw de. I bɛ tile saba in de ŋaniya. Ni arafa don y'i sɔrɔ sun na, a don kɛra arafa don y'i sɔrɔ sun na, arafa sɔrɔla. Nin ye fɔlɔ ye. Filanan, n'i y'a ŋaniya ni arafa de, arafa don baraji de b'i ye, tile saba in baraji tɛ sɔrɔ. Sabanan, n'i y'u fila bɛɛ ŋaniya, i y'u fila de bɛɛ ŋaniya, arafa don sun ne, e y'a ŋaniya a ka kɛ marafa don ye, i y'a ŋaniya a ka n ka tile saba sun fana ta, a ko o de ka ɲi ka tɛmɛ bɛɛ kan. K'o fila ŋaniya, o de ka ɲi ka tɛmɛ bɛɛ kan. Donc sisan cogoya saba de don. Cogoya fila in, i bɛ arafa don ni tile saba baraji sɔrɔ. Cogoya sabanan, arafa don baraji de bɛ sɔrɔ, tile saba baraji tɛ sɔrɔ. A faamura? N'i y'a ŋaniya ni tile saba, arafa don y'i sɔrɔ sun na, arafa don baraji sɔrɔla ka fara tile saba kan. N'i y'u fila bɛɛ ŋaniya, o de ka ɲi n'a bɛɛ ye. Mais ni arafa don de ŋaniya k'a sɔn, tile saba in ta sɔrɔ.